ɲɛmɔgɔw sera u ka lajɛrɛ mun kan ka kɛ juma juin kalo tile 24 ani sibiri juin kalo tile 25 yaasa ka kuma baarakɛɲɔgɔnma hakililaw kan minnu bɛ taa yelen ko mun tɛ dankari sigida la ani daladumuni olu sɔngɔ yɛlɛli ko ka tɛmɛ ni Ukraine ani Rusi jamana ka kɛlɛko ye. Ninnu de bɛna kɛ hakililaw ye u ka ɲɔgɔnye in bɛna boli mun kan. Johnson ni Angleterre Prince Charles u bɛna ɲɔgɔn ye Kigali jumadon jamana ɲɛmɔgɔw olu ka ɲɔgɔnye min bɛna kɛ o kɛrɛfɛla la. Wagati min na kunnafonidilaw y'a yira k'a fɔ ko Angleterre fanga tabaga ye laseli kɛ gindo kuma la ko u ka gouvernement ka hakilila ko o kɔni kɛra hakilila cɛjugu ye. San daminɛ la Angleterre jamana a ye bolonɔbila kɛ. Angleterre jamana ye bɛnkan sɛbɛn kɛ ni Rwanda jamana ye mun nafolo bɛ taa ko Angleterre jamana wari $120 na yaasa mɔgɔ minnu bɛna u yɛrɛ kalifa kɛ sababuya la olu ka se ka segin u ka jamana kɔnɔna la. Nka pankuru fɔlɔ min tun kan ka na ni ninnu ye dɔgɔkun tɛmɛnen o balila farajɛ jamanaw ka keleya tɔnba olu ka adamadenya la tɔbɔtɔbɔ kiiritigɛsoba fɛ. Nin hakilila in a lagosira fanga sinamatɔnw fɛ baɲumankɛtɔnw ani diinɛ ɲɛmɔgɔw u y'a yira k'a fɔ ko a bɛ adamadenya hakɛw sɔsɔ. Johnson y'a yira ko ale ni Rwanda jamana ɲɛmɔgɔ Paul Kagame k'u bɛna ɲɔgɔn ye bi alamisadon nin tɛgɛ di ɲɔgɔnma baara in kan. Royal Highness, most welcome to our country, to our capital, Kigali.